Nafolo bila yɔrɔ la tali kɛ ka di. I dun ka ɲini kɛ walisa cidenya baaralu ka taa ɲɛ o. I ka ɲini kɛ. Tali kɛ, Alliance dannabaw tali kɛ. Nafolo bila yɔrɔ la tali kɛ ka di. I dun ka ɲini kɛ walisa cidenya baaralu ka taa ɲɛ o. I ka ɲini kɛ. Alliance chrétienne ye san 100 dafa Burukina. Aw bɔra denmisɛnninya la o. Alliance chrétienne kɔgɔra sa. Baara tuma sera dɛ, wulikajɔ tuma sera, kibaro duman waati selen bɛ. Alliance chrétienne kɔnɔ Burukina, cidenya baara bolo bɛ sen na ye. Alliance chrétienne kɔnɔna, Amiaki ye baara bolo ye Burukina. O de bɛ cidenw labɛn, o de bɛ missionnaires labɛn, ka o bila ka taa diɲɛ kɔnɔ cidenya baara de la. Amiaki ka missionnaires ye 15 bɔ Burukina ani Togo, o bi kɔnkɔnbaw cɛma. Missionnaire dɔlu taara Gawa mara la, u bɛ birifɔrɔ ni dagaraw cɛma ani lobiw cɛma. Dɔw dun bi kalangaw cɛma, dɔw dun bɛ sɛnɛfɛnw cɛ, dɔw dun bɛ fulaw cɛma, missionnaire baara de la. U bɛ siya caman cɛma, cidenya baara de la. O jigi bi Ala kan, o jigi bɛ Alliance chrétienne kan. I dun ka ɲini kɛ walisa cidenya baaralu ka taa ɲɛ o. I ka ɲini kɛ. Ni ko cidenya baara, bɛɛ de bi nin yɔrɔ ta o la. Alliance jɛkulu yo, aw k'aw niyɔrɔ ta nin na. Yaki jɛkululu, aw k'aw niyɔrɔ ta nin na. Ifaki musow yo, aw k'aw niyɔrɔ ta nin na. Jacques ni jɛkulu yo, aw k'aw niyɔrɔ ta nin na. Edaki jɛkulu yo, aw k'aw niyɔrɔ ta nin na. Walasa cidenya baara dun ka taa ɲɛ. Ah, foli ka d'aw ma, missionnaire lu, foli ka d'aw ma. Aw de jɛna aw faso kɔ, missionnaire ya baara kosɔn. Aw kana salaya, missionnaire lu, aw kana salaya. Matigi mana na don min na, a n'aw ka sara fɛn o d'aw ma. Dannabaw ka delili kɛ missionnaire ye. Aw ka delili kɛ cidenw ye. U bi taa dugu minnu na, delili ka kɛ o dugu ye. U bi taa jamana minnu na, delili ka kɛ o jamanaw ye. U bi taa siya minnu cɛ, delili ka kɛ o siyaw ye. Aw ka missionnaire dɛmɛ. N'i b'a fɛ ka Amiaki dɛmɛ an, u ka Orange Money nimoro ye nin ye: 55 77 86 86. Ni y'i ka nafolo b'i la ni nimoro kan cidenya baara kosɔn, duba na jigin kan, Yesu ka duba na jigin kan. Talike, Alliance dannabaaw tali kɛ. Nafolo bila yɔrɔ la tali kɛ ka di. Ilu ɲinili kɛ walisa cidenya baaralu ka taa ɲɛ o. I ka ɲinili kɛ. Alliance dannabaaw yo, aw ma Amiyaki kasikan mɛn wa? Amiyaki mako bɛ dɛmɛli de la aw bolo walasa cidenya baara dun ka taa ɲɛ. Yaki jɛkulu yo, aw ma missionnaire kasikan mɛn wa? Missionnaire mako bɛ egilisi jɔyɔrɔ ni a nafolo fana la. Ifaki musow yo, aw ma missionnaire kasikan mɛn wa? Missionnaire mako bɛ makoɲɛ wari ni sotura fini fana la. Jacqueline jɛkulu yo, aw ma cidenw kasikan mɛn wa? Cidenw mako bɛ siyɔrɔ ni bolimafɛnw fana la. Etaki jɛkulu yo, aw ma missionnaire kasikan mɛn wa? Missionnaire mako bɛ makoɲɛfɛnw caman la aw bolo. Aw ka nili de kɛ walasa cidenya baara dun ka taa ɲɛ. I ka ɲinili kɛ. Burukina Alliance setigilu, ne ma sara aw la. Aw ka miiri nafolobatigi ni Lazare ko la. Nafolobatigi tun ni faama dumuni kɛ, tun bɛ lomasanfiniw don, a ma hinɛ Lazare la losi dɛ. Saya sera u ma don min na, nafolobatigi taara jahanama kɔnɔ. Mɛlɛkɛw ye Lazare ta k'a bila Ibrahima kɛrɛfɛ. Nafolobatigi tɔɔrɔla a dɛsi kɔnɔ k'a tɔɔrɔ. A y'i kanto Abaramu ma lon dɔ, a Ibrahima, i ka kuma Lazare fɛ o. Balimakɛ duuru bɛ ne fɛ diɲɛ kɔnɔ, Lazare ka taa waaju kana na ni tɔɔrɔ yɔrɔ la. Ni mɔgɔ bi to jahanama la ka a balima wajuli ko kuma fɔ diɲɛ la, o de b'a jira anw na jahanama tɛ taa yɔrɔ ye. Alliance setigilu, bi don de ye wajuli lon ye, kibaru duman don ye bi de ye. Aw ka nili de kɛ. Mankada mankada dɔɔni, Angélique de Juma mankan suma ye. Ne bilala Alliance la o, ka bila Amiyaki la bi. Ne ye Amiyaki dɔn, Burukina Amiyaki dɔn, jɔn sabu Pasɛri Filipu sabu, sabu jugu tɛ. Sabu de y'i kan to don dɔ, kana to d'a ma diɲɛ na, kana ji d'a ma diɲɛ kɔnɔ, ko kana ɲinɛ sabu kɔ. Ne ye Amiyaki dɔn jɔn sababu la o, Pasɛri Tofili Bare. Missionnaire labɛnbaa don, cidenw labɛnbaa dɔ don. Aw ka dɛmɛli de kɛ walasa cidenya baara dun ka taa ɲɛ dɛ.